ala sona ma soni sana tlara nyebla kuma nuna anu lumina na nyuan soro odila anya kara kurula yasa bela jele misaka be jamukai ale ma chiko mina wolo masri tabaw ka daga tigi no ye Elise Jandaw ye ko ka da bela jele ntlo ka samali ana de ba no ye risla kawye olu ye wuli ka joke ani sega lu bela jele nge dugukolo ko hukumu konna na miye Mali marabolo konna na kregrene ala kabini kununa sinungo sawe wuli ka joke ka nyeshi ba majore ngo wale ka ba chama mama sega na kera ulula kilometre bisaba ani duru sama suruna na kata wuro dugu ya fanfe wuli ka joke ngoni ayunu bolomina bela jele mbo bara la peu kunungo ye wuli ka joke wara fana ka tukuni kera kilempo ka ufe banyangara marabolo konna na ba majore ngo wale ka ba dugu ro bele do tara soro ye mi armée panguru ale bara ke ye fana ya saw manu mesega dan mesega siku ka wuli ka joke la tukomina koloshilu ni jatemino ya ira sawa ko ba majore ngo wale ko ba mamu ga nya ngo koni o fagara o ko sefe ubulna mina anu moto anu ka marama fe ngani chama chena wuli ka joke me ka to sena sa mi ye marabolo bela jele konna na basigini lafiya basega na tukomina mi ye wolo masri tabaw daga tike ka be wolo masri tabaw fo ka wuli ka jono ga chesre na timina nja dongo do maunu bulomna na koloshila dugu be sega basigi tukomina armée ale ka bangunga se ka fe dugu tigila ka ni kabila tigu ni anga dina tigu ulu kon ga soba ni oye lada tigu ka sobele ba sauda la bi kurumo karli kana ka sa ministre me maraka mabolu kuna ni fanga ka pumala silado ina le brigade Issa Ousmane Coulibaly ale tume seko ani dongo ministre Mahmoud Afe ale fana tume akene ka blonda ele insa ale bena na to beni kriya chefoni kama bisaka sigi senga tukomi ni ye kelebaun o yoro fana blo fana do no ya soro beni kriya ni chefoni kama nyini no segu ale beke marabolo sabana sa mun sira ka blonda ele ni watina buguni ale no kulugoro blonda ele temenen ko fe Bamako yambi ma keme ani bioro ni fula maldew na kabo Algeria ka ofe munu yere sona kube segi kana so ulu kumbera kati kitaka ofe segu buguni jemiseni mu ye poison du yesani musoro kone feno dama sasa olovla ala ale ka kalfa mina ala tumutuka be mauludu labe na mauludu muganga ke duko kun na tay konna na denguli ale ma la yon mi bageli okoni labe on do sa bara ngoni me ka ke gouverneur ale ka yamoria konna na ni wati na sa ko mi mobulu songo koni gelale no kosbe masira na marabulo bela jile konna na dugude ngoni yere kamana gwanendo munu fana be Bamako ya fana lu fana ya ida sa ko taji ko basikira ko nga ko bela mi mobulu tigu ye ulu kon ma foi bo ka mobulu ulu songo la gawo kaw fe ka bololo matrafa ya saka saka dofra ka sanu fo nga sa o bara wuli ka jo ulube sena gawo kaw fe kalansen sigile no senga ya sa gawo dem sanna ka ni makoro saka buni fe le galaw ye ulube saka bololo sara matrafa to na neni subhana mashunga saka baraka no ka dofra ka sago ka jegulu mesigi dogon ka kimelike ka keni minye tajiko ya nga jamana kono uka jere bisaba ni kirena sevo ya ira sago toni goni sita ni goni bakele ni kemenani odo duna kalo damne ni sanche ba malira konna na wuli ka joba munumbe ubulo sa yolu fana dantike ya sa tajiko bisaka basike alibi anga bolo fara bela jile konna na nyandeme anika hine maula otogola domi sirabi motika ofe ministry colonel Mercen colonel Assa Badialo na le kenya ministry alebe motika ofe kwa kuruka munu yusigero bla kana moti dugu konna na toni bisegi ojira uluma minye commissaire à la sécurité alimentaire Redouane Aga Ali ale fana tubo kene ka ale fana ye do fana fara mi Assa Badialo ale do fara Redouane Ali taka ya sa manu sa bu saka balo soro chugo mina ma wana mun fana be bibi na moti konna na ni balo ko gele ulula sa uluka soro ka yo do ulu fana ma bara ngoni sa be talika sa jamana nyama we la ni minge mi balo bisaka di maw ma to na mamu me degun konna na mali metri maw ya ira saka fo no e fona sofre de sibere almau ulu ya ira saka fo ko mi yeni wati na anga jamana konna na basigi ani lafiya be kana doni mi ye manivun yere sa ulu masri taba kono ku sono no ulu ka bara ye ina darme asmi goita ku sono no ale fana ye keme sala la bela jine tebe no bisegi nga mi ye ayasi kele ka joga ulu ka joni chesiri chefoni kamela chanja fuga jamana konna na sa ulu fana bela jile gira la ga ira sa ka foko bela jile ka wasa ani basigi konna na dugudo ngoni la ini minga sa wara mesena bi ulu masri taba bulu ku chesiri foi kana bo o ulu ka jono chesiri la yasa basigi ni lafiya ka sekana yani sa ale kuncha wati che mauludu anya fo na to male labe o mesena tumutuka o fe minye nyesre gana ni refana to la domin sireno senga sa no be demenge sa o fana baro fana be tumutuka o ulu fe mali jamana konna na soro kimeliko ko na trafe ka keni minye
san kalo wɔɔrɔnan ye juin kalo tile 30 ministre so bɛ sɔrɔ ko kunna sa ale Bataki bɔ Bataki min y'a yira sa k'a fɔ ko min ye laɲiniw tun ye min ye miliyari 1 ani miliyari 1 ani a kunkanfɛn sa ko ka se ka o sɔrɔ bi a yirala sa k'a fɔ ko kɛmɛ sarada la kɔni min ye musakaw kɔni sa o taara sɔrɔ fo 61 buruburu 82 ka kɛ ni laɲiniw ye san ale kɔnɔna na min ye Mali yɛrɛ sa kun kan ka mun don musakaw la o kun kan ka bɛn sefa wari miliyari 1 ni 100 ale n'a kunkanfɛn ma a yira sa k'a fɔ ko kɛmɛ sarada la sa o fana taalen jɔ 43 la buruburu 63 min ye jateminɛw ye sa o y'a yira sa k'a fɔ ko Mali kɔni tiɲɛ na min ye munanko ta na sira fɛ sanni min kɛra ka don wolomasiri tabaw ni lakanako la o musaka de cayara ni fɛn bɛɛ lajɛlen n'o tɛ san musaka kɔni laɲini minnu kɛlen don a bɛ ka taa sira min fɛ o sira o ka ɲi kosɛbɛ. Burkina Faso jamana premier ministre Iritanba Jean Emmanuel ale y'a yira sa k'olu mago kɔni tɛna se juru tali la juru min bɛna bɔrɔkɔ juru don n'o bɛna gɛlɛyaw ta ka ɲɛsin olu ka jamana ma. Burkina Faso premier ministre y'a yira sa k'a fɔ k'u tɛna don maa ka jɔda fɛ jɔn min n'o bɛna kɛ juru kɛnkaranna ye olu da la k'olu bila ko la ko min n'o o man d'u ye u b'u wasa u yɛrɛ ka jamana ale musakaw la. Nin waleya in fɔra ale ni diɲɛ selekena ni maaw ka ɲama mafalen bɛ yen n'o ɲɛsinnen don sa PNUD ma o ka nali la Burkinakaw fɛ yen baabu in bɔra o de kuma senfɛ. Senegalikaw fɛ yen ministre dɔ n'o o ye Mohamed Cham ye Alpha Cham n'ale seko ni dɔnko ministre ye ale denkɛ n'o ye Mohamed Cham san 18 ale de kɔni filɛ nin sa ka mobili ta ka taa sirabaga kasara kɛ waati min na a minɛna polisilakaw fɛ a ye sɛbɛn bɔ ka yira o kun ye sɛbɛnlankolon ye a yira sa k'a fɔ ko a na kalo 3 kaso kɛ o juru bɛ don a la sefa wari 20,000 a bɛ o sara maa kofɔlen sa ko a ye jɛra sa ka min ye maa dɔ kɔni jogin ko in senfɛ wulikajɔ in na nka min kɛra ko yɛrɛ fiɲɛmayɔrɔ ye a ye permis bɔ ka di o de tun tɛ permis ye sabula permis kolon kun don a y'a yira sa ko faransi permis don k'a sɔrɔ permis yɛrɛ tɛ. Nizeriya yɛrɛ kofɔ kalata na hukumu kɔnɔna na sa o baaraw bɛ ka daminɛ min ye janvier kalo nata ye sa o tile 16 Nizeriya jamanakuntigi kalata kan ka kɛ Bola Ahmed Tinubu ale kɔni bɛna taa taako filanan ɲini maa 18 cɛla nin baara min bɛ ka kɛ Nizeriya waati min na sa a yɛrɛ k'a fɔ ko sɔrɔko kɔni ko ka gɛlɛ ani lakanako o kana n'o gɛlɛyaba ye. Liberiya ale sɔnna Amerikaw ka welewele dɔ lajaabili ma maa 1000 ani 200 ɲɔgɔn ko ka bɔ États-Unis kaw fɛ n'olu gɛnna ka bɔ olu fɛ yen olu kɔni bɛna taa sigi Liberiya kaw fɛ yen bɛnkan min sɔrɔla Liberiya ni ninnu ni sisan jamana si tɛ min sɔnna ni ma farafinna kɔnɔna na nka k'a man ka bali maa la fala ye. Liberiya yɛrɛ a tɔgɔ b'o yira sabula ale yɛrɛ maa bɛɛ lajɛlen kɔni olu ye Américains ye u ka drapeau ni Amérique drapeau bɛɛ lajɛlen ye kelen ko n'u ye yen ta caya ni bɛɛ ta ye k'a man ka bali maa la. Kabako ko dɔ filɛ nin ye fala ye Tanzanikaw fɛ yen cɛ dɔ bɛ a tɔgɔ ko Ismail Aziz k'a sara siɲɛ 3 ka wuli siɲɛ 6 ka wuli siɲɛ 6 a sago fɔlɔ ko baara k'a to baara la a ye gɛlɛya sɔrɔ a fatura waati min na u y'a su ta sa k'u bɛ taa n'a ye morgue la a kununa. Filanan na a tora baara de la sa a nana kirikara ka bi pali bolo u y'a cɛ ka taa n'a ye k'u bɛ taa don cercueil kɔnɔ yɔrɔ min na a wulila. Sabanan min ye Aziz ye kabako maa don han a ye sirabaga kasara kɛ bɛɛ lajɛlen ko ka taa janaja sigi sen kan tuma min na waati min na maaw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko ka taa janaja kɛ a ye tisora ka wuli k'i sigi min ye nin maa kofɔlen ye san 3 o kɔfɛ sa nana kin sa kɛlen k'a kin bɛɛ kɔni ko zen kɔni k'u ka taa bila morgue la u taalen a bila morgue la u y'a labɔ yɔrɔ min na a wulila k'i sigi min ye a ka fatuko 4nan ye sa a binna kɔlɔn de kɔnɔ fala ye a binnen kɔlɔn kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ko nin kɔni nin y'a Aziz ko bannen pewu u y'a ta ka bɔ ka ji ni fɛn ka bɔ a la k'a labɛn k'u bɛ taa don kasange kɔnɔ a wulila k'i sigi tuguni. Laban min kɛra ni bɛɛ lajɛlen ja tigɛra o la sa o ye k'a fɔ tasuma de ye so minɛ ka so bɛɛ lajɛlen jeni k'a ban pewu ale yɛrɛ kɔni maaw jigi bɔra a kan nka a nalen a poroporolen nalen u y'a ta ka taa bila su fɛ waati min na u tilara su jateli la k'u bɛ taa u don u jɛ k'u su don a sigilen yera a ka dugulamɔgɔw ko e kɔni ni anw kɔni tɛ tugun sa siɲɛ 6 fala ye a ka janaja bɛ sigi a bɛ wuli k'i jɔ mais laban in dugudenw ko tiɲɛ yɛrɛ la olu tɛ se ka foyi fɔ nin ka ko la tuguni maa kofɔlen k'a bɛ Tanzanie de Ismail Aziz ni ala sɔnna a ma sini an n'a jayira maaw ka se k'a ye nin ye an dontɔ ye sa an ka baabu kɔnɔ min ye 16e maa ɲɛmaa ale bɛ an fɛ yan bi Bayidi Dramé ka taa fara a ka dankan kan n'o o ye Kande Sidibe an n'olu bɛna masala 16e ko kan sabula sɛbɛn dɔ o bɔra ka d'u ma min b'u bayan bi u ka se u ka baara kɛ 16e kɔnɔna lafiya la.
لبيك اللهم لبيك. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo aw munu yedana ya takadaka aw ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam moko be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora joro la nyemo ya ko fenfen ajora joro la kaniso jamo la ka mago berebere ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔ ka ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o bara de sɔrɔ dunya la mukele kono ako ka aw bela jele la dunya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunia a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Lajɛlen aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu kana ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i n'a fɔ an y'a fɔ a ɲɛna cogo min na bi sɔgɔmada in na min ye 16e maaw ye an bɛ olu bisimila 16e ale ye jɛkulu min sigilen don sa maliden minnu bɛ kɔ ka se ka olu ka lafasali baaraw kɛ cogo min na tɔn in bila tɔn tɛ sabula a ye wulikajɔ caman kɛ an ka jamana kɔnɔna na nin waati laban in na an y'a ye k'a fɔ min ye wulikajɔ caman kɛra tɔn in yɛrɛ kɔnɔna na a ɲɛmaya ko hukumu kɔnɔna na kiiriko nana ye a la a ko nana laban min na sa o ye mɛ kalo tɛmɛnen tile 13 ye Memorial Modibo Keita la min ye biro sigi dɔ kɛra biro sigi min kun donna sininko n'o bɛna nin kalo in tile 13 ma sa ministre min bɛ mara kamabɔli kunna ale ye sɛbɛn bɔ ko Bayidi Darame ale ka CSDM bolofara min bɛ bi k'u bɛ o de lakodɔn min ye récépissé ye a bɛ olu tɔgɔ la sɛbɛn in dili ni sisan cɛ sa an y'a ye k'a fɔ bɔlɔlɔ sanfɛla wulila tuguni ka kalaya sabula maaw caman bɛ yen min ye 16e kɔnɔna na olu ma jɛn ni nin ko in ye k'a sababuya kɛ samasamali ye nka min ye Bayidi n'a ka maaw ye kabini bi ko tɛ u ye wulikajɔ ni cɛsiri kɛ k'a jira k'a fɔ sa min ye jamana kɔnɔna na jamana 47 min dalen don u la k'a jira u la k'u k'u hakili sigi baara bɛ ka kɛ cogo min na ɲɛmaaw olu na to olu kɔfɛ yaasa ko bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min bi su in na yaasa ka se ka ɲɛfɔli k'aw ye a ko la an ye Bayidi Darame yɛrɛ wele ka na kɛnɛ kɔnɔ yaasa ka se ka ɲɛfɔli k'an ye ani u ka tɔn ɲɛmaa danga n'o o ye Kande Sidibe ye maa fila bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ président Bayidi i ni su. Lakana. Mbia. I nana an ka wele jaabi a diyara n ye Kande i ni su. I Sidibe. Bamananw ko fɛn min bɛ maa sen teliya o kan ka i da teliya bari an y'a ye k'a fɔ min ye jamana ministre min bɛ mara kamabɔli kunna ale y'a jira sa nin kalo in tile 13 ko min ye ka aw lakodɔn ni sɛbɛn ye sɛbɛn b'a to a bɛ se k'aw ka baara kɛ cogo min na lafiya o kɔnɔna na ka kɛ ni aw ye congrès min kɛ mai kalo tɛmɛnen tile 16
yalama nin sɛbɛn min dilen filɛ ma nin ye a bɛ mun yɛlɛma 16e baara kɛli la don o don sisan. Bon, Kassim, mi fo mais aw filɛbagaw fo mais diaspora mɔgɔw fo Paris, Allemagne, Europe, Afrique, Asie, Amérique. 16e démembrement bɛ continent fɛn fɛn kan n b'u bɛɛ fo. Bon, an ye sɛbɛnfura in sɔrɔ a man cun parce que an ye san 7 kɛ kɛlɛ la. San 7 2018 jusqu'en 2025 an ye reconnaissance sɔrɔ après des décisions judiciaires de la Cour suprême du Mali. An bɛ mun fɔ ce qui est très très important diaspora mɔgɔw kan k'a faamu association u sigilen bɛ yɔrɔ yɔrɔ u bɛ yen sariyaw bonya mais Mali sariya n'a papier bɔra u b'a fɔ ko non k'u ka sira t'a la c'est ce qui est grave. Cogo di Mali yɔrɔ faama ba ye di aw bɛ jamana minnu kɔnɔ n'olu ye sariya mun fɔ a bɛ sɔn ma mais aw tɛ sɔn Mali ta ma mun na. Voilà non anw tɛ minnu sigilen bɛ Bamako surtout n'u b'a fɛ k'u yɛrɛ kɛ diaspora ye olu de bannen don Mali décision de justice ma. Cour suprême c'est pas un petit tribunal. Voilà, Cour suprême ye arrêt kɛ et Cour suprême arrêt kɔfɛ ministère de l'administration ko suite à l'arrêt de la Cour suprême k'u b'an ka bureau reconnu le 11 novembre 2025 o kɔfɛ maliyɛnw sigilen bɛ Bamako donc u bɛ dɔn ka bɔ la suya la sufɛ u y'a essayé ka congrès fɔlɔ kɛ le 14 décembre gouverneur ko k'u kana kɛ ils n'ont pas le droit u y'o bɔ yen n ka bureau deuxième vice-président u taara o ta comme si jeu d'enfant de don donc n'u y'o ta comme o bɛ bɔ ne ka bureau la gouverneur bɛ sɔn n ye gouverneur écrit a y'u interdit mais malgré ça u mɔgɔ 13 taara ɲɔgɔn sɔrɔ k'olu ye congrès kɛ alors au cas où il y a entraîné devant les tribunaux mais ce qui est grave mɔgɔ minnu bɛ an ka institution na n'u bɛ tugu kɔ c'est ce qui est grave CNT sariya voté yɔrɔ de et puis n'i bɛ CNT la i bɔra tɔn okumu kɔnɔ parce que n'i donna voilà donc u ko faamu que u man ka jouer n'o ye u ka rôle tɛ n'i taara CNT la i bɛ diaspora de représenter a tɛ f'i ma 16e a tɛ f'i ma au conseil il faut que u k'o faamu mais ka yala tribunaux ni ɲɔgɔn cɛ galon kan papier foyi t'u bolo mun b'a yira k'u ye 16e mais ils continuent comme laisser aller de don u ka sira t'a la ils font ce qu'ils veulent bon an kɔni anw sewara an ye mun fɔ kabini congrès ma kɛ an y'u wele u ka na mɔgɔ b'a fɛ ka kɛ candidat ye organisation démocratique de don mɔgɔ si ta tɛ association tɛ se ka kɛ mɔgɔ ta ye président i man fisa n'i tɔw ye i tɛ ko dɔn ka tɛmɛ o kan i kalannen tɛ ka tɛmɛ o kan danaya ko de don y'a mais an y'a fɔ de i bɛ na congrès la n'i ka dugu y'i mandaté i bɛ jamana min na voilà n'i mandatera n'i ma mandaté minnu bɛ Bamako olu bɛ se ka mandaté ya u tɛ se ka mandaté donc ce qui explique u bɛ ɲɔgɔn kan ya don o don u bɛ yɛrɛ nɛgɛ na donc an tɛ hali u tɔgɔ fɔ parce que o ye de ka a kɛ i ko sama-samali b'an ka tɔn na quoi y'a donc ministre de l'administration territoriale a ye courrier ci u ma ko anw de ka bureau reconnulen don ale fɛ ça c'était le 2 juin alors au kɔfɛ o y'a sɔrɔ an ye congrès kɛ le 16 mai donc o y'an ka récépissé d'an ma le 13 août tout près là donc an bɛ mun fɔ diaspora an tɛ farafarali kɛ an t'o ɲɛ dɔn y'a an ni mɔgɔ kelen de tun bɛ ɲɔgɔn na an ko a tigi a ye papier mun ta papier fu de don loi b'a interdit o yɛrɛ 16e fɛnw tourné mais n bɛ fɛn f'i ye mun ka jugu u ni Aïdara ka papier de bɛ taa tribunal la c'est tellement grave ça c'est du faux là ils font du faux les documents de 2018 jusqu'en 2025 dossier de bɛ n bolo livre de don a bɛɛ Aïdara ka fɛ Aïdara yɛrɛ t'a kalama peut-être qu'il faut que a ka mɛn k'u bɛ ka u servir a ka papier de la mais u bɛ fɛn fɛn fɔ Aïdara ye fɛn fɛn kɛ tribunal ko a bɛɛ bɛ Cour suprême arrêt kɔnɔ mais jo dira a ma donc an tɛ yan k'an bɛ mɔgɔ lagosi mais an ko dugu i ka dugu kɔni n'a ye sariya mun fɔ i kan ka t'o kɔ
congrès min sigira mɛkalo tile 16 Kande ni bɛ se ka a fɔ an ɲɛna ale baaraw kɛra hukumu jumɛn kɔnɔna na. n bɛ aw fo n bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ fo congrès min sigira mɛkalo tile 16 a sigira ni fɔɲɔgɔnkɔ dɔ ye parce que an kun ko k'an bɛna congrès sigi ka an ka mɔgɔw bɔra dugu bɛɛ la dugu 47 in bɛɛ la ka na donc maintenant groupe dɔ wulila ka taa an signé devant le tribunal de la commune 6 ko an man ka congrès kɛ donc o tuma dun y'a sɔrɔ gouverneur ka autorisation bɛ an bolo donc an kɔni an y'an ka congrès kɛ an ye congrès kɛ et après le congrès u tilala k'an attaquer mais yanni congrès kɛ u donna wo caman kɔnɔ pour que ka congrès in bali mais congrès kɔni an kɔni y'a kɛ a kɛcogo la et puis ça a été vraiment une réussite donc u ye donni ka bɔ fɛn o fɛn kɛ wo fɛn o fɛn kɔnɔ an si nafa ma ye quoi parce que u ma se k'an bali k'an ka congrès kɛ donc an ka congrès kɔni kɛra o hukumu de kɔnɔ et ça s'est très bien passé voilà. an y'a ye k'a fɔ min ye jamana hakɛ minnu kun fɔra est ce que a bɛɛ ye kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ olu ka jamanaw y'u yamaruya k'u kana u tɔgɔ la. ouais a bɛɛ ma kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ mais caman ka yamaruya nana u ye mandaw bila ka na pour que k'a jira k'a fɔ u bɛ congrès in participer mais à distance donc o jamana damadɔ kɛra mais jamana min nana o de ka ca ni jamana min ma na ye kɛnɛ kɔnɔna la. Bayidi a ka d'an ye bi ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ ye parce que cour suprême kuma in bɛ fɔ kuma caman cour suprême kɛra mun de kan mun ye jo de aw ma pour que ka se k'a fɔ ko Haidara tɛ tɔn ɲɛmɔgɔ ye tuguni. Merci Kassim. Cour suprême m'a ɲɛfɔ an ye jateminɛ de kɛ loi 04038 du 5 août 2004 en République du Mali. C'est une ancienne loi qui date de 1959. Donc il y a modifié en 2004. C'est pourquoi ils disent loi 038 du 5 août 2004. Donc au cours association récépissé il t'a fallu. Donc c'est question de loi. Donc comme la section administrative de la Cour suprême est habilitée pour se prononcer là-dessus, n'est plainte du ministère de l'administration territoriale puisque Mounié Svendi en février 2016, papier Indirod là. Donc c'était le directeur de l'administration territoriale, paix à son âme, à la Kahena là. Donc à Mundi, c'est contraire à la loi. Donc on a plainte follow. C'était contre le ministère de l'administration parce que l'État c'est une continuité. Donc en clé la plainte donc, ministère Yerena n'a qu'à faut qu'on y ait faut tenir dedans. Ils sont d'accord, c'est du faux. Parce que la loi va être papier main. Donc, nous, maman concerné la personne a le droit qu'à chercher opposition et puis un recours en révision. Donc, au flabe jugement ça va être la Cour suprême ça va gagner. Alors, maintenant, au COFE, reconnaissance nana. Parce que l'administration territoriale, ni ferme de tribunal là. Tu sais que papier dit. Mais il y a papier dans le 11 novembre 2025, après 7 ans de processus. Donc le 11 novembre, décembre, nous perdons là, pour le congrès là, le 14 décembre. Tu vois, un mois de différence seulement. Donc c'est pour dire que ça dit, moi, j'étais bénéma, diaspora mogote, on était bénéma. Parce qu'il y a un décret du président de la transition qui fixe le statut des Maliens de l'extérieur. Ah oui, bien sûr. Ça date de septembre 2021. Un Malien de l'extérieur qui vient à Bamako, qui fait 6 mois, n'est pas pressé parce qu'il y a 3 mois. Donc, pour dire qu'il y a 6 mois de il y a statut fait Malien de l'extérieur, non. Tu ne peux plus être considéré comme malien. Il y a une organisation dirigée au nom de la diaspora. C'est ça la loi. Et c'est un décret présidentiel. Au Cabo, il y a un Seben Frau Fanaba Aïra. Il y a qui est Bamako, qui est association diaspora. Mais il faut que tu mourir. Il faut diriger le changement. Mais Nina, est-ce que
constitution kura kɔnɔ a fɔra ko député jɔyɔrɔ min na da aw ma aw bɛna kɛ député ni mɔgɔ min kɛra o kɔrɔ ko tigi n'i kɛra député i ka diaspora baara bannen sa dɛ. Bon o fana ye statut particulier de ye c'est-à-dire i bɛ kɛ député mais mun de don normalement ça c'est une question très importante parce que c'est un message an ka représentant minnu bɛ CNT la san 5 on a aucune visibilité san 5 c'est-à-dire i tɛ se ka kɛ i bɛ diaspora représenté et tɛ taa i tɛ mission kɛ i tɛ compte rendu kɛ i tɛ loi défend mais an tɛ se k'olu reconnaître comme représentant de la diaspora parce que au problème c'est question de légitimité base tout là ils n'ont pas de base tout là ils ne sont pas représentatifs. Je suis pas contre eux je dis simplement n'a on y a mɔgɔ bila ka taa CNT la n'a ma ka rôle jouer on va les dénoncer parce que i tɛ taa ka t'i munumunu ka taa kɛ temi ni fɛn ye kumaba ye ou bien ka téléphone ta je suis membre du CNT o man kan et je pense que diaspora yɛrɛ man kan ka sɔn o ma ka mɔgɔ bila ka taa a tigi tɛ foyi kɛ mais i bɛ se k'o expliquer cogo jumɛn. mais n'a nana kɛ député o la sisan nɔ. bon députéya mandat de b'i bolo mandat bɛ d'i ma à la base ni mandat dir'i ma n'i ma appliquer minnu y'i voter ye i b'u sɔrɔ yen voilà minnu voter ye i bɛ compte rendu ye ça c'est clair. kan an y'a ye k'a fɔ congrès ɲɔgɔnna la mɔgɔ dɔw wulila nka min bɛ maa kamana guwa aw ka tɔnko ninnu na ministre so min sigilen aw tɔgɔ la ale bɛ ka baara kɛ n'olu mɔgɔw ye aw b'o faamu cogo di. o ko kɔni o kabako bɛ anw yɛrɛ la parce que a mɔgɔ minnu wulilen don ka congrès kɔfɛ k'a fɔ ko olu bɛ président réclamer papier foyi t'u bolo min bɛ yamaruya d'u ma k'a fɔ ko olu de 16e président ye an légalité bɛ an ka côté la légitimité b'an ka côté la mais ne tɛ se k'a faamuya k'a fɔ u bɛ don ministère kɔnɔ ka taa kutukutu ni fɛnw kɛ k'a fɔ ko olu bɛ u yɛrɛ réclamer comme président du 16e alors qu'ils n'ont aucune légitimité légalité foyi t'u la a ko yɛrɛ ne kɔni ne yɛrɛ ma dan sɔrɔ a ko la. an b'an ka ministre sɛbɛnni kɛ ministre ma sen nin sɛbɛn in bɔlen k'a fɔ a ɲɛna bɛɛ di k'a fɔ ministre ɲɛna sen ministre de l'administration territoriale ye papier min d'aw ma kalo tile 13 an b'a lakodɔn o la. n b'i ka kuma la tile parce que tu sais ni i ye question mun poser sisan ko ministre n'u bɛ baara kɛ n'u tɛ baara kɛ. non an b'a u ye. Ouais, mais on va expliquer parce que ministre il n'est pas ministre d'une association il est ministre de la diaspora et ni diaspora ka fɛn bɛ yen mɔgɔw bɛ se ka taga tout public c'est ouvert donc ka t'u sugu ministre ka photo ça c'est autre chose sinon invitation ma d'u ma moi je sais de quoi je parle donc il donne l'impression que ministre vous invité mais non ministre m'ont invité ministre tɛ se k'u invité parce que sɛbɛn foyi t'u bolo donc n b'o o yɔrɔnin préciser quoi voilà. a bɛ mun kɛ bi aw yɛrɛ ka baara kɛcogo la parce que an y'a ye k'a fɔ aw ka congrès kɔfɛ aw tun kan ka fɛn caman bolo la o bɛɛ lajɛlen sulu sara la ou bien aw tun bɛ ka administration territoriale de kɔnɔ. ah non an ka au contraire congrès kɔfɛ on a fait plein de rencontres an ye APCAM rencontré dans le cadre d'un projet pour 5000 jeunes du Mali. An ye conseil malien des chargeurs rencontré. An ye Sinakodem rencontré. Parce que Sinakodem, beaucoup de Maliens qui reviennent de l'extérieur, nous rentrer là ou bien nous expulser là, nous n'en avons pas tout commercer là directement sans pour autant étudier comment faire pour que les commerces puissent sans corota. À nous nous bébé un protocole signé. Mais on a patronat rencontré avec un vrai projet pour le Mali, pour la diaspora. Patronat, Conseil national du patronat, on nous le protocole est signé. Ça c'est officiel. On a signé le 2 août officiellement pour la mise en place d'un fonds d'investissement de la diaspora. Mais on a une initiative mais on va ouvert au Conseil toutes les fêtières de la diaspora. Tout le secteur privé, ministère des Finances, ministère des Maliens établis à l'extérieur, ministère de l'Industrie et du Commerce et ministère des Affaires étrangères. En dehors de ça, les associations fêtières de la diaspora, parce que Nango fêtière, parce que par région,
ou faire organiser les mbé kofé comme Kader Kaf, coordination du cercle de Kai, Kader Sif, Sikasso, Kader Sef, Segou, ainsi de suite. Donc on va associer Francier, ouais, au bout parce que c'est par région. Il y a bon, peut-être nord de Oulouma organisé en Fétière, mais il y a des associations comme Gaolama qui sont là-bas. Il y a Amboubé associé parce que fait mon dedo. Il s'est fait un diaspora tola, qu'il faut y avoir que association qui l'entoure quoi. Donc au Tchamaï. Ah bah quand les nimba tu amènes na ningal doke. Ah quand ni sama dingo. Abena na tsaka to malde munu me koka. Aka se kuluka kele kwa sebengo kele obesena. Karti ngina ko kuma obesena. Séjour ko kuma obesena. Buko bina passeport ngini na obe ushibe ka utasoro. Na uturani nyonga sama na abese kuluka kele ka choko dibi. Je crois que le ministère de l'administration territoriale est fusir au cola parce que nous nous sommes fixés des axes prioritaires donc ambe barakela en axe prioritaire sinon l'autre côté là l'autre en connaît du moment que nous on a la légitimité la légalité on va focaliser en a baradikassa donc nous sommes besina hôtel on a problème quoi mais mona malia munu mena na papier ni na autour de demain chaman be fuga para be tien uga sonte soro yaare wona bama wayare ko na passeport la ko ka gele ouais bon mi fana OK parce que comme président Fotugumna anya sanwuru la de kelela an kun bolo sina sumbe kun sulu an se ka barake parce que nangam du yororo kelebe sina ba fo ko affaire pendant tout be non ya sisi asila donc ana on travaille mo go fo voilà mo go fo donc c'est dire ali français là a kun toro ka fo ko ni de 16e ni de 16e parce que 16e flap mais ka légitimité réclamée bon comme cour suprême du jour de ama au cola donc maintenant c'est ambeka amna en façade yanga bara de massa sinon en 2021 on allait en congrès kano entre fou et fenela à trop di kuluba kata 4000 ni fombe la tugumna et puis ka c'est ka formation ndoké anyira ko ala pour pouvoir épauler les compatriotes qui sont dans ce besoin-là en un pays d'accueil là. Bon, à Foutou nous faisons Bamboulou, mais seulement avec le litige judiciaire là, on sait qu'à avancer à Barakan quoi. Mais maintenant que vous pouvez me ça on a manié ça a exploité pour que c'est que le réaliser quoi. Ah by the way ta me ni ngolu la sa wuli ka domna na ke muye e ka bara ho mu kona président indamne la sa bina na nyeshi muni muma kata malia munu me ko ka lu kanuna bika kuma beka nega kuma compléter par rapport au titre de séjour ko là non anye action on a un bilan sur ça en France. On a régularisé pas mal de Maliens. On a fait venir pas mal de Maliens des familles en regroupement familial. Tu sais qu'avec ça, ça n'a pas de mais grâce au CSD, famille Chama rentrée au Clovena. Nous avons retrouvé mais famille Chama Agnoulado Francis dans le cadre du regroupement familial. Au Fanakaboye, moi qui te parle, je suis le coordinateur du collectif de soutien aux sans-papiers en France. Donc, en dehors du CSDM, je dirige d'autres associations telles que la Coordination générale des Maliens d'Île-de-France. Je suis administrateur de la Maison du Mali. Et je suis président Europe de COGEMEX. Parce que Tchamamo, vous connaissez COGEMEX au présent, mais c'est Idrissa Sangaré dit Laurent. COGEMEX, Confédération générale des Maliens de l'extérieur. En dehors de ça, sur le plan africain, je suis vice-président de la Nouvelle Afrique, vice-président de Diaspora Africa 21. Et j'ai été haut représentant du Haut Commissariat de Diaspora africaine, 32 pays. Donc le Mali en élection est arrivé premier, je suis arrivé premier, élection démocratique. Donc pour te dire que, en cas Sigdala, on a effort pour accompagner les Maliens à la préfecture, mais c'est beaucoup de Maliens qui sont dans cette Kacha. Voilà, donc, on a une proposition, on veut rencontrer le ministre de l'administration, on a une proposition concrète pour résoudre ce problème de Kartnina. Parce qu'il suffit que Ukata a voté
au niveau du CNT. Moi, j'ai un document au nom du CSDM, on a élaboré un document fin prêt pour résoudre ce problème-là. Parce que le problème, nous faisons, quand nous avons on est solidaire avec eux. Parce que Malien, on a fait on est solidaire. Mais fait un bêtise qu'il faut plateau franc. Donc, en dehors de ça, on a fixé des axes prioritaires pour le tout nouveau bureau mis en place le 16 mai. Au axe prioritaire, il y a moyen. La première conférence sur la coopération décentralisée en France aura lieu le 25 à Saint-Denis, qui sera présidée par le maire de Saint-Denis, Bali Bagao, un franco-malien, qui a toujours 25 septembre, c'est ce que j'ai dit, 2026. Bali Bagao, c'est quelqu'un qui est avec nous dans le combat. Ouais. Depuis plus de 25 ans, moi je le connais. Voilà. Malionga Kombo, là, il est toujours là. C'est une fierté pour le Mali d'avoir un maire d'une grande ville comme Saint-Denis. Voilà. Donc, quand je l'ai appelé, tout de suite à Essal Dama. Donc, à l'Ekassal, on reçoit le 25 pour l'ouverture de la coopération décentralisée qui est au poids mort. En dehors de ça, on a prévu la semaine culturelle du Mali au mois de novembre en France, à Montreuil, la ville la plus malienne que tu connais. Voilà. Donc, après ça, on a fixé une priorité pour décembre d'abord. Décembre, le projet avec l'APECAM. Voilà, c'est voilà. Ouais, agriculture. 5000 jeunes. Ça va concerner 5000 jeunes. Au Monaboué, en janvier, on a prévu de créer un centre de formation minière pour parce que Angamoro ou Afrique du Sud, pays de l'Est, ils vont réparer les machines. Après, c'est trop cher. Mais on s'est dit, pourquoi pas. Il y a même une école de mine ici, mais centre de formation, ça ne date pas. Ça permet à beaucoup de jeunes d'être formés. Donc, un projet, c'est pas des déclarations, on va les appliquer. Et le dernier qui tient à cœur, qui est vraiment à dimension nationale, ça c'est le fonds d'investissement de la diaspora. Alors, au Bénin Ketchoumi, il faut investir pour les Maliens, par exemple, la manne financière qui vient au Mali. Voilà, on est comme 1800 milliards, mais mon Bénin informel là, c'est plus que ça. Alors, comment ne pas 2% de l'État investissement là? Ça, c'est pas normal. Donc, il faut utiliser. Voilà, il faut changer de cap pour qu'il y ait des créations d'emplois dans le domaine agricole, dans le domaine de l'énergie, dans le domaine des infrastructures. Donc, c'est un vaste projet, c'est pas un petit projet. C'est un vaste projet et qui va être impliqué avec le gouvernement. Il y aura un conseil d'administration où toutes les fêtières vont être représentées dedans. Ça, c'est important. Bien sûr, bien sûr. Quand ni labanta yɛrɛ kɛra diaspora ka forum filanan ye ministre ye min sigi mɔgɔw caman b'a fɔ ko u tɛ ka wasa u nali cogo n'u ka kow kɛ cogo la aw yɛrɛ diaspora forum in faamuya cogo di. Bon, forum ni an y'a kuma de mɛn an ma invité forum la officiellement mais an yi la site kan ka inscrit ne yɛrɛ c'est ce que j'ai fait ne yɛrɛ la site kan ka inscrit forum là en tant qu'investisseur. Donc il y a une barge sur le réseau, il y a une barge imprimée, il y a une ouverture là. Il y a une ouverture assistée. Mais après à les flatter nous participer à travaux nous là. Parce que j'ai jugé nécessaire de mettre un peu en retrait par rapport à ce qui s'est passé. Donc on est fait donner une atmosphère ta ouverture là. Voilà, quand il y a couverture mais ma travaux participer quoi. Ouais. Ah, président ya ka fo ye bolo de ɲɔgɔn ma fɔ belebele baw ni ɲɔgɔn cɛ kuma caman b'a ye k'a fɔ min ye au conseil ye aw n'u bɛ jɛ ka baro sugu ni baaraw kɛ yalama u bɛna na taa ɲɛ wa ou bien wagatinin ko dɔ kun don. Bon, moi je pense que on est au conseil, on est complémentaire.
ne kɔni bolo problème tɛ au conseil. D'abord ne au conseil tout est kɛbaga ye, donc je ne vois pas en quoi on bɛ opposé au conseil ou bien olu bɛ opposant na. Je ne vois pas, parce que Nama union sacrée, même au niveau des pays, je parle au niveau même des gouvernements de la sous-région. Ce qui est important, c'est qu'ils mettent en place une plateforme entre les États là. Par exemple, les ministres. Voilà. Et c'est important parce que l'Union européenne, c'est 26-27 pays. Ils viennent au Sénégal. Vous pouvez Sénégal, les volets migratoires ici, des accords, ils viennent au Mali. C'est différent. Ils vont en Guinée. Non. Il faut que l'Afrique aussi parle d'une seule voix. C'est ça l'important. Parce que comment vous pouvez accepter qu'ils fassent le tour? Et ils ont même des envoyés spéciaux chargés de l'Afrique, le Sahel, l'Afrique du Sud. Non. Il faut que l'Union africaine, que ça sert à quelque chose. L'Union africaine, bon, c'est un peu large parce que les Sud-Africains, ceux qui sont des Zimbabwe, mais en sous-région, Afrique de l'Ouest, migrants, Mali, Guinée, Mauritanie, Sénégal, Burkina, ainsi de suite, Côte d'Ivoire. Donc il faut une coordination entre les différents ministres. Je le dis, ça fait des années. Voilà, mais à m'a réalisé. Il faut que au conseil na ko ba jungo ngel ko fait parce que match avec ta conférence de presse là bas arrivé avec décision ta ko na gwanu no avec demana sur la soute de ko kuma fo aba ko bolo fra no ga sika de on ta ga do au coffre arabe na mu ba ke ni mo ko sika fo ko ka fra no ngake. Bon, on a initié 16e projet de initier 16e au conseil. Bon, je crois que vous pouvez étudier follow. On attend leur retour. Je pense que ça ne posera aucun problème qu'on se donne la main parce que c'est l'union qui fait. Même à l'extérieur, il faut que Anga Franyonga. Je crois que Nebolé à décembre là, quand je suis allé en France, on a invité toutes les associations. On a dit non, maintenant il faut qu'on. Le pays traverse la crise la plus grave de son histoire. Donc on ne peut pas être dispersé, qu'on se soit soudé. Je crois que l'autorité européenne Anga Franyonga. Bon, il faut que ça soit une réalité. Parce que dans ma réalité, ça va être difficile d'aller loin. Et diaspora, c'est important pour le Mali. Moi, je peux dire que les 4 régions du Mali tiennent à cause des migrants de Caï. Ça, c'est pas une petite affaire. Par rapport au développement de notre pays. Donc c'est important que Anfanakata Bala quoi. Parce que nous ça fait 30 ans, diaspora, en tout cas, les structures de la diaspora n'ont pas de ministre. Ils n'ont pas de ministre, ils n'ont pas d'ambassadeur, ils n'ont pas de consul. Mais il faut que vous codez. On est 7 millions, on n'est pas n'importe quoi. On est 7 millions et on est malien. Diaspora, ou bien si on est malien, on est malien. Donc, le patriotisme, la preuve, le 25 avril, regardez. Démonstration de force à travers le monde, sur les 5 continents. La France, chaque semaine, 2-3 manifestations. C'est pour dire que vous rattachez les Malika Geloma. Quand il y a beaucoup de gens qui ont fait ça, Malien Mounou Koka, New Yininga, ou Wafoko, Fouet Sagan, 7 Touboulou, Krengrena, 16e, Abna Mouké Oulouye, parce que vous n'y avez pas de 7 way. Oui, bon, avant l'expérimentation et au niveau de la France, on a essayé qu'un secrétaire aux affaires sociales motivé à Kula pour que anga permanence de ce qui singa ni moumou capable ko ni ramlinu ou baisser qu'un jour permanence là pour le mot exposé et puis bon nous enfin en bas pour le mot recensé et puis on m'a adressé à qui de droit pour que la démarche facilite au boulot quoi. Ou qu'on ait un accès prioritaire là et puis au bara c'est là c'est n'akaba. Badia mi bara que nous connaissons parce que era boulot c'est un coin de goût kunire jument de malien nous me koka boulot ani e boulot faire du même c'est que sur ya ça de goût chama c'est que chama mo chama de goût na tu na c'est un goût là anga jamana o. C'est un goût il faut préciser parce que en Europe ça fait des années ça dit c'est bien à dire c'est très difficile.
bon chamamba que ko kartnina ko de non, c'est pas ça parce que il y a beaucoup de nouveaux arrivants. Beaucoup. Mo croit bena, o mo croit nous. Europe, c'est très compliqué maintenant. Ça fait plus de 10 ans même. Et l'Europe est radicalisée. Ou qu'il y a un problème, ou une difficulté, c'est les migrants. C'est faux, c'est archi faux. Parce que sans les migrants, ne peut pas faire France occuper l'Europe avec sans les migrants. Parce que c'est les migrants qui sont sur pied à 5 h du matin. À 4 h du matin, donc le premier bus noctambuleux, à 3 h pour être à l'heure au boulot. Non, et je pense que c'est bien une question de volonté politique. Je sais que $100, Mitterrand, Gaïnadro, il faut faire France. Il sera qu'à cette préfecture-là, il va régulariser. Chama régulariser au fait. Mais depuis lors, oui, ministre, voilà, Dougou Beka radicalisé, extrême droite Beka yele. Parce que extrême droite, le discours maintenu, programme tout le programme, c'est les migrants. En bas, vous faites, mais chez vous, restez chez vous. Voilà, donc, et l'Europe commence à suivre ça parce qu'il y a des pays, regarde l'Italie présent, mais bon, il faut. Incident mon cœur récemment. C'est très grave. C'est des non, Maliens Tuntola. Parce que nous, on a un point focal au Maroc. On a appelé. Interview de la chaîne de TME. C'est ça, TME. Voilà. Mais non, on n'a pas. Il n'y a pas de Maliens dedans. On a Maliens là. Ah bah, un doga kumana. Quand les noirs seront le cambi, il y a un kuma de Baïdima. lamɛnbagaw bɛɛ fo et puis k'a yira u la k'a fɔ 16e ye association min ye cɛbaw ni musobaw de kɛlen don ka 16e composé minnu sɛbɛ donnen don baara ma donc an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna u ka confiance an na u k'a dɔn k'a fɔ an ye association sigi kun min kama ni ala sɔnna ma an b'an ka objectif bɛɛ atteindre ni ala sɔnna ma. Président kumakuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ? Au fond, on a invité à Diaranye parce que on fana bɛ lamɛn jamana ko kan. An bɛ aw ka auditeurs bɛɛ fo, an bɛ diaspora mɔgɔw bɛɛ fo. An bɛ mun fɔ dɔrɔn 16e a ka axe prioritaire a b'a bɛɛ appliquer. C'est des projets. Nous, on va se concentrer sur les projets. Les cas sociaux, c'est selon les pays d'accueil. On va gérer. Mais les projets quand même, on va les appliquer. On a annoncé conférence de presse là, on a annoncé, bon, la première action vient le 25 septembre, tout près, avec la coopération de la Boya Katara, pour que Katara participe. Et coopération décentralisée avec parce qu'avec ce rôle, ça fait des années. Donc, en même temps, il faudra aussi rassurer entre associations et Mumbe Keleke. Mais en cours de charia. Ni be ika dugu bonya ikanga sharia bonya ni ministre électrique ma ka fo ika fin mai eko ibi tlotiola ibi nyetiola ça c'est très grave au mai parce que nasoro atigi rebe har diaspora la ambe saka fam mais malien de l'intérieur anto permis ça se fera pas on va jamais accepter qu'un malien de l'intérieur sinon autrement que le ministère des Maliens de l'extérieur et de l'intérieur, c'est très simple. Voilà, donc on me mon fouille trop au Sabali, on y charia te fangele, charia manafo, ikanga charia bona. On connaît wallah ni charia fangé, comme manganga neke, amadatu. On est respectueux de la loi. Ante loi violée, en tant que statut violé, un statut c'est comme un Coran pour nous. Donc on s'est dit. Tous ceux qui veulent venir au Ghana, c'est ce qu'on a dit. L'élection, c'était ouverte. Il y avait 2 candidats d'ailleurs. Qatar, 16e Qatar et moi. Le jour du vote, il a désisté pour moi. Donc, l'association demain de l'eau, c'est ça. Voilà. An b'aw fo ka waleɲuman dɔn an filɛbaw n'an lamɛnbaw ni ne kɛra tulo ani aw ɲɛw garisɛgɛ bi Bayidi Dramé 16e ɲɛmaaba ani vice président n'o ye Kande Sidibe an b'u fo
min ye bita ye an b'o jɔya Falaye Keyita Kiba Jalo ani ne yɛrɛ n'Ala sɔnna ma sini nɛgɛ kaɲɛ 9 kibaruya olu bɛ daminɛ Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ aw ni ce aw Sidibe aw Darame. Bolomafɛn sen filaw ka taa se a sen sabaw ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunnatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan o de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka segin ko ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbele Maduna Sisɔgɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw sen sabatigiw ani katakatanitigiw ma aw minnu bɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolomafɛn ninnu ma bugunnatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ kɛ ni nka aw ka sɛbɛnkow bila sen ka joona yaasa ka se k'aw ka bolomafɛnw ka olu bugunnatigɛ kɛ o baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinnen bɛ siraba taa ka segin kow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula bolomafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunnatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn Mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ CFA wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o fana kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa CFA wari 24,000 na ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolomafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la minisiri min bɛ jamana siraba